Oh, Lamine, hakɛto dɛ, n mago b'i la. Kadi kɔni. N mago de b'i la, Kadi. E ka naba. Lamine. Ne bɛ fɛ k'i ɲininka n'a tɛ k'i ma basi ye. Wa n bɛ fɛ i ka tiɲɛ fɔ n ɲɛna. Ne ko sanji nin tɔ bɛ laban waati jumɛn? N fa. Sanji nin ko bɛ cogo di? N fa. O fana ye mun kuma ye? O fana ye mun kuma cogo di? E t'a dɔn ne bɛ fɛ ka kuma min fɔ wa? E b'a fɛ ka mun de fɔ sisan? Lamine, sanji nin tɔ bɛ laban waati jumɛn? N bɛ fɛ i ka don de fɔ n ɲɛna. I ka waati fɔ n ɲɛna, n bɛ se ka n sigi ka miiri ni min ye. N bɛ se ka n sigi ka n jigi da min kan. N bɛ fɛ i ka kuma ye. N fa, o tɛ e ni ne cɛ waati ɲɛsira la. E ka kuma faamu wa? Kana na ɲininka kuma sugu ninnu na tuguni. Lamine, a tɛ ne ɲɛsira la. E bɛ n'o de fɔ ne ɲɛna k'a tɛ ne ɲɛsira la. E b'a fɛ ne ka mun de fɔ sisan? Lamine, sanji nin bɛ laban waati min na, n bɛ fɛ i k'o de fɔ n ye. Bon, tiɲɛna ne t'a ban waati dɔn. N fa, e ka kuma faamu. Lamine, n'i dun ma sanji nin na wuli, n'i ma sanji nin na wuli, Lamine, walahi i bɛ tigɛ n na. N'i y'a ye bi, Buwa ye wari ninnu bɛɛ to e ka bolo kan, nafoloma fɛn o fɛn bɛ yen Buwa y'a bɛɛ to e ka bolo kan, ne de sababuya don. Ne de y'a laɲini Buwa fɛ n k'a kɛ e bolo don walasa i ka kow taabolo dɔn. N'a y'a sɔrɔ Buwa tun bɛ balo la bi, sisan b'a sɔrɔ sanji nin banna. Ni ma ɲinɛ ni ma fili, n ko sanji nin joli wari bɛɛ dira e ma. Fo ka taa se a finition ma, a bɛɛ wari dira e ma. O wari taara min? N fa, ne kun y'o ka dɛmɛ la. Lamine, i dun ka sanji nin banni waati fɔ n ɲɛna dɛ. N'i mago tɛ kɛlɛ la, n'i mago tɛ fitina la, Lamine, n'i mago tɛ sitanɛ la, i ka sanji nin ban waati fɔ n ɲɛna. Walahi n bɛ n yɛrɛ yir'i la. E sanji jɔli ni sisan cɛ a bɛ waati joli bɔ? Han? A jɔli ni sisan cɛ a bɛ waati joli bɔ? I bɛna n dɔn, walahi n'i ma nin ban waati fɔ n na, i bɛna dɔn n ye cɛ min ye. N bɛ se ka kɛ cogo di? San joli? E ma dɔn yan sigi gɛlɛyara. Walahi yan sigi kɛra jahanama sigi de. Ni cɛkɔrɔba tun b'a dɔn k'a ka du bɛ kɛ tan tɔ a kɔfɛ, bilahi a tun b'a ka du feere ka sɔrɔ ka taa da. Nin sera nin bɛɛ ma, sɔɔni min mana wuli o bɛ wuli an kunna, sɔɔni min mana wuli o bɛ wuli an kunna. Mun de kɛra? Fanta, e b'a dɔn du nin jɔra cogo min na, e bɛ du nin jɔ cogo dɔn. I b'a dɔn k'i ye kuma juguba de fɔ nin ye. E bɛ du nin jɔ cogo dɔn. Yanni du nin ka jɔ, Baba ye du ni fɛn bɛɛ lajɛlen ta k'a di ne ma. K'a nafolo mugu bɛɛ ta ka di yan. K'a daminɛ a daminɛ la depuis sopassement fo ka taa du nin ban pewu. A tɔ ka to min ye dɔrɔn ka minɛnw ta k'a ladon a kɔnɔ ka si a kɔnɔ. K'a wari bɛɛ jan. N ko yanni a k'a di ne ma, a ka Lamini wele, a k'a di Lamini ma, a fana ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ la du kɔnɔ. Wari bɛɛ taara ka di Lamini ma. Du lajɛ, a bɛ waati joli bɔ sisan nin jɔlen bɛ tan. O bɛ faamu cogo di? O wari bɔra min? Wari taara min? N burankɛ, ne ka kuma laɲini tɛ k'aw dɔgɔya, nka aw yɛrɛ k'a jate minɛ, sɔɔni man kan aw ni ɲɔgɔn cɛ. E yɛrɛ b'a dɔn a cɛ man. Fanta, i y'a mɛn mankan ka ban, o y'a ye mɔgɔ min bɛ fɛ ka mankan ban. Du jɔli wari bɛ d'e ma, e bɛ wari bɛɛ dun ka tila k'i jɔ ko fɛn ni fɛn. Hali i t'a kumakan duman fɔ. N ye kuma bɛɛ to Lamini ta la, n ye fɛn bɛɛ to a ta la. Foyi tɛ yen ne ma min to Lamini ta la. Lamini kɔrɔ de ye ne ye. Fanta. Non. So kɔnɔ. D'accord. An balimaw ka kuma de y'a mɛn. Awɔ, i bɛ se nin de la o. Nin y'an balimaw de ka kuma ye. An balimaw ka so filɛ nin ye, e sera k'a jɔ wa? E m'an balimaw ka wari ta k'a kari kɔnɔ wa? A wari bɛ min? I bɛ nin wari labɔ dɛ. Lamini, ne e ma nin wari labɔ, e b'a dɔn ne ye cɛ min ye. Walahi Lamini, n'i ma nin wari labɔ, i b'a dɔn ne ye cɛ min ye. Nin so bɛ jɔ, a bɛ jɔ wa hali a ti mɛn. Ni so nin ma jɔ Lamini, walahi hali ne bɛ kɛ birikiden ye k'e kɛ ka so nin jɔ n b'a kɛ. An b'o ye yan. An balimaw ka wari. E tɛ miiri dɛ, i tɛ tasi dɛ. Miiri bali.
ne y'a bɛɛ ko k'a da e kɔnɔ ne ye n tigɛ bɛɛ ko k'a da e kɔnɔ Lamine e bɛna ne dɔn e fɛ ko muɲu ni sabali k'o de ye fugariya ye i bɛna n dɔn tu vas me connaître. Walaikum salam. Nfa. Ngodo wati bela jene makama ma. Ya ine dura wati mina. Itumeka kuma mfo mi jabi. Mi jabi kada kodore kama. Komi biye jumai. Nere be ndusu chukudo. Juma do on fe. Ni ne koko damine. Juma do ne ta dabla. Okumu konana ni maku korote siraya e kuma mun bela jine fo e ba fa ngake chukudu Komi e dusu bo bo tuma biya fa ne dusu bo bo semaine bela jine ko ba shite no kuma fo chugo ma semaine bela jine nga ne be muyu ne be ndan dusu kan ke chugo wera tala ku wari min diri ma ki ka sojo nai ibina ni wari min ame sojo nai ne ma ko bo do la suna ne ma ko te fu wera la tuni note boy family la yini yana kasa fango labani ori kanni awore kadiye o manne o te on bela jini ga la yini ori nga mfa me mfine ikuma chugodo alisa Lamine ina na ndakorobolle kama wa ina na kuma nyinyini ne kama ai ne mana ita korobo Lamine ni ko ba chugala ko wulu mara ka a frère sia ka bla chugoya ere la e mangi ni sigi ne maka fo kana kuma fo chugodo e mangi ni sigi ne maka mana kan fo ne ma Lamine komi yere ya fo chugomna makun korote sira ya mbena kuma kan kele ne finina e ka bli kuna Lamine so mi flem so ni bejo wa lanyini na ko ka ke chugomna be kete ne di makaw di ma wa Lamine wari min diri ma ko ka so ni jo Lamine wari min belabo abelabo nyumana o abelabo jugumala o abelabo iko bli kuna ngana ka kuma fota labai ka fi wani wari manabo Lamine ebene do ne mo mi angana ida so iniko ni ega kuma famia la yini me ela waye ka so in labara o la yini kire ne benela ga mi war ko fta fine ko ka wari labo ko ka keta chena ijigo boba ngoro inga kuma famo ni do wa mta finga kele fushi e doron ko ekele ne ba bedwa ibina sigi ka kuma wai ne ay ko kerata ere jena ka ke sababu yi ne kerata to o ala la tigeri ala ya la tigeri ko ina passer ne chemin fait inga kuma fango akon kadne ki si jimbiri ala ko sa to ko wa do sa ni fade karani ni ta ka fo ko je fa de lo we fe were de ni mo ka kan dun ti ala ke we en fade o ko mu de kera ibi bluff fufu la mo da la ka fo ko ne de tai so ere mo fe fo ti digine na de ata fo dugure ko de ka le bi ka an bolo ba le de tari duni e bara e an toro ne ko e te se ga dogo ni ga ko la ha
Ami, i b'i dabɔ kuma nin na pepepepe. Kuma nin fan si t'i ɲɛ sira la. A finna o, a jɛra o, i ka sira foyi t'a la. Nin tɛ muso kuma ye. Nin ne ni n balimakɛ ni ɲɔgɔn cɛla de. Du ni feerela o, du ni cira o, i ka foyi foyi t'a la. Awɔ. I y'a faamu? Awɔ. Wa i b'i dabɔ a la. A ye ɲɔgɔn di. Ne ni kuma in bɛɛ lajɛlen fɔ ne bɛ taa hakili min fɔ Sare, Fanta basi t'i la. baasi foyi tɛ yen. A kɛra faamaya ma kɛ min ye. Maramu don. An bɛ Ala tanu. Aw yɛrɛ don. Baasi foyi t'an yɛrɛ la. Tabarikala. Sare, tiɲɛ don, ne cɛ ye Lamini ye. Nka Lamini taara fɛn o fɛn f'i ɲɛna, walahi tiɲɛ kelen t'a la. Bala o bala bɛ kɛ an ka du in kɔnɔ yan, mankan o mankan bɛ an ka du in kɔnɔ yan, walahi n'i ye Lamini senkɔrɔ a tɔ b'a di. A kɛra sababu ye maloya min bɛ ne yɛrɛ kan bi, Ala ni kira dɔrɔn de b'a dɔn. Ne ye n se bɛɛ kɛ Lamini na. Fanta, i ka kuma faamuya. N'Ala sɔnna nin bɛɛ b'i ban. Mankan ye wagati na ko de ye. Jeliba ta in tɛ wagati min na ko ye. A bɛ ban. Sinon basi t'aw la fɛ. Baasi foyi tɛ yen. Tabarikala. Sesi wɛrɛ tɛ yen o. Awɔ. Basi t'aw la. An bɛ Ala tanu. Nin y'anw ka hɔrɔnso ninnu. F'u ka samara ɲɔgɔn. N'i y'a kɛ cogo ye. Ni ne ye musoya ye o, k'i cɛ bonya ka to a faamu. Jeliba, mɔgɔ si m'a cɛ dɔgɔya yan nɔ. I kuma fɔ cogo dɔn. Jeliba, kabini sisan ni an sigi kun ye Lamini ka kuma ye walima fɛn wɛrɛ i b'a fɔ n ɲɛna joona parce que kuma caman nege tɛ la sɔn. N fa, ɲɛnɛmaya kɔnɔ mankan ye diyagoya ye nka ɲɔgɔn faamuya o de y'a sinsin bere ye. N'i y'a ye ne y'aw wele n ko n b'a fɛ ka kuma aw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛla la o belebeleba de b'a la. A gɛlɛya fara a nɔgɔya kan fininɔgɔ a ko yɔrɔ ye sokɔnɔna de ye. Buna hadamaden man ka to i sokɔnɔna sutura ka taa kɛnɛmana la a bɛ lebu lase buna hadamaden ma. Lamini sera a ma. Jeliba, fɛn min ne ka bonya bɛ e yɔrɔ. Ni ne kun y'a dɔn k'a fɔ ko nin tere jugu nin ka kuma de don, walahi hali alimami nana n t'a lamɛn. Ami, i ye muso de ye. E ka dɔgɔya man ka se Jeliba ma cogo si de la. N'a figi so buru jaabi, i ka sira jumɛn b'o la? Jeliba, i fɔ. N fa. Jeliba, kan'a fɔ ko worobiya. Ne tɛ kuma wɛrɛ foyi nɔfɛ Jeliba. Kuma wɛrɛ foyi nege tɛ ne la. Depuis Ala ye n dan. N ye n makun. N sabalila. N muɲuna. N ye ko bɛɛ to yen. O tɛ fugariya ye dɛ. O t'a yira k'a fɔ ko n tɛ se ko la. Nka Jeliba, n bɛ n kali. N bɛ n kali Basu la. Walahi bilahi. Ni so nin ma jɔ,
jeliba ni so ni ma jɔ jeliba ni so ni ma jɔ wallahi ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn dɛ basi bɛ siri du mun na wallahi dɔ salen bɛ taa lahara. n fa sabali n fa mankan man ɲi aw ni ɲɔgɔn cɛla la. Lamine dusuw de bɔlen don wa bɛɛ n'i ka tiɲɛ de don nka ni dusuw jɛra ka bɔ ɲɔgɔn fɛ laɲini si tɛ sabati o bɛ min yira hali sisan bɛɛ ka to sabali kɔnɔna la wa n b'a dɔn a b'a faamuya nin waati la a bɛ yɔrɔ min na a ɲɛ bɛ min na o de y'a ka tiɲɛ i fana ka sabali n'i y'a ye k'u ye ne wele ka na i bɛ fɛ a ka ɲa de o fana diyara n ye kojugu Fanta i jija i cɛ n'a hakili yira ɲɔgɔn na muso dɛsɛ man di cɛ la ne bɛ sira ɲini. Baasi tɛ sira b'i bolo. Lamine i yɛrɛ ɲɛ bɛ ko bɛɛ lajɛlen na wa i ɲɛ bɛ kow tiɲɛ fɛnɛ nka i bɛ k'i ban a la de i yɛrɛ b'a dɔn n fa ma deli ka dimi tantɔ wa a b'a jɔ de kan dɛ a b'a jɔ kɛlɛ yɛrɛ de kan i bɛ fɛn o fɛn na i jija i ka so in papiye bɔ i k'a d'a ma wa i k'a wari fɛnɛ bɔ ka d'a ma a ka se ka du in jɔ a bɛ tiɲɛ de kan dɛ ne ti dɔn. Damile problème dɔ bɛ yen nɔ dɛ. O bɛ mun problème? Ko ne cɛ de ye e ne ka photo ye ne ka téléphone na wa a seginna ba de ko o la i b'a dɔn ne bɛ mun fɛ yan komi ne tun y'a fɔ a ye ko ne kɔrɔkɛ de don est ce que an tɛ taa ɲɔgɔn fɛ i k'a fɔ a ɲɛna ko e ye ne kɔrɔkɛ de don. Ami o yɔrɔnin o ma nɔgɔn dɛ. Kana siran sa. E yɛrɛ m'a fɔ k'a sigalen don wa? Ayi sa mais ne de b'a fɛ k'i ka tugu ne kɔ wa. N'an taara ne bɛ ka siran a kana na taa kɛ problème wɛrɛ de. Foyi a tɛ kɛ foyi ye Damele kana gêner o la sa n'i taara dɔrɔn kana paniquer ni cɛ sɔmi ka bon kojugu a fɔ a ɲɛna dɔrɔn k'i ye ne grand frère de ye yanni n'a ka furu ka kɛ a tɛ ne ka mɔgɔw bɛɛ dɔn ne bɔra Ivoire de ka na donc a t'a dɔn k'a fɔ ko nin ye ne ka mɔgɔ nin ye ne ka mɔgɔ. D'accord. Cɛ kana siran sa o tuma e dalen tɛ ne na. N dalen de la. An ka taa. Bonjour, Lamine. A tun bɛ hakili la k'e ni ne tɛna ɲɔgɔn tiɲɛ kɔnɔ tuguni wa? Damele sali fila i sigi. Awɔ a ka ɲi ne bɛ sɛ ten sɛ bɛ so kɔnɔ. N bɛ taa lajɛ ni n fa bɛ yen nɔ. Misi Dambele. Allez, c'est bien. Non, c'est bon. Dambele. Et mon nom. Damele n fa bɔra n ma kɛ dɔwɛrɛ an ka taga ɲɛ. Ok. E bɛ Lamine dɔn yan barisa ne ma foyi de faamuya nin ko la. I ɲɛ bɛ n cɛ in na nin ye bandi juguba de ye
ko bandi wa ni ne bolla n'an ka entreprise wari a kɛra sababu ye k'an ka ko bɛɛ tiɲɛ dɔw ko k'a taara tunga na ja bɛ yan duure kɔnɔ awɔ a kɔni ma anw fɛ yen du kɔnɔ n'i mago b'a la ROR a bɛ yan nɔ ne kan ka mun kɛ nin ko in kɔfɛ ne yɛrɛ b'a dɔn n bɛna fɔlɔ Lamini sɔnna nin fana ma ayi nin y'a kuma di ba ye ne de k'a kɛ to wa n'i mago bɛ ne na i bɛ na Ami na ne b'a fɔ e mun ye daminɛ yɛrɛ o mun de bɛ s'i ma ayi nin na dɔrɔn de don ne bɛ fɛ k'a dɔn dɔrɔn de quoi Lamini n kɔni b'a dɔn k'a daminɛ bi la fo ka taa fɔ k'a fɔra yɔrɔ min na n'i ma ne bonya mun bɛ e ni daminɛ cɛ n b'a fɔ i y'a faamu wa ni k'i ka fɛn fɛn kɛ i b'a kɛ wa ni ko k'i ka fɛn fɛn to i b'a to n'o ma kɛ i bɛna dɔn k'a fɔ ni Ami ye mɔgɔ min ye ayi a tɛ s'o ma walahi hɔrɔmuso e ma foyi y'a la fɔlɔ Tanami Buraye. Fanta. Semua Bashi te. ala ka kile wa. Buraye. Komi yɛrɛ yan. A ma bɛn dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. Wa o yɛrɛ si ma kɛ problème ye. Ni kuma bɛɛ kɛlen kɔfɛ. Aw tilala kana mankan wɛrɛ de wuli tuguni sura mankan in yɛrɛ kɔnɔna na foyi ma ni tɔɔrɔ dɛ kare kɔnɔ mɔgɔw de nana jɔ k'an ka kumaw bɛɛ lamɛn hali so minnu tugulen don nin so in na bɛɛ kɛlen don k'i tulo mada ekɔlisoda yɛrɛ la hali sisan ne bunatɔ la ekɔlisoda la nin kuma in bɛ yen nɔ han e n'a fɔra balimaya yɛrɛ dɔw bɛ ka balimaya ɲini u tɛ k'a sɔrɔ sanu tɛ k'a sɔrɔ wari tɛ k'a sɔrɔ hali jama u tɛ ka balimaya ɲuman sɔrɔ ala y'aw bɔ kɔnɔgolo kelen na aw bɛ tila ka taa fɔ k'aw bɛ ɲɔgɔn faga da aw tɛ sabali ni ne ko ko ne maloyalen tɛ nin ko in na bi walahi ne ye nkalon tigɛ Fanta. N bonya b'i yɔrɔ. Depuis i donna du nin kɔnɔ don min na est-ce que i ye n dimine ye ka se nin ma i delila ka n ye mankan na fo ka taa se nin cogoya ma i b'a dɔn fɛn dɔw bɛ yen ni fu ma sɔrɔ olu danna a tɛ se ka ɲɛnabɔ fa ne tɛ foyi wɛrɛ nɔfɛ dɛ a ye so min wari di Lamini ma Lamini ye wari in bila yɔrɔ min na a ka na n'a ye hali ka laɲini kun ye min ye an k'o laban ne sababuya de y'a to wari dira Lamini ma ka d'a kan ne y'a yira Buwala k'a fɔ n dɔgɔnin de don f'a fana ka taabolo dɔw dɔn a ye wari di ne ko n ka wari ta k'a di Lamini ma Lamini k'i occupé so la walasa a ka jɔyɔrɔ dɔ don a yɛrɛ la tuguni e n'a fɔra ko Buwa banna o e bɛ t'o wari ta k'o kɛ manamana ko ye k'o dun so san joli filɛ nin ye a tɛ ka se ka laban ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni so nin labanna don min na k'a fɔ ko so ni fɛn bɛɛ bilala en place o don nin ne bɛ sabali sinon sabali kɔni ne n'a ma si yɔrɔ kelen na. N'i ka kuma faamu Ala yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔ dɔw sɔn mɔgɔ kuntan na ten quoi ka muso ɲuman d'i ma ka tila ka t'o cɛ kirikara dɔ d'o ma min bɛ se ka a bɔ a danbe la
hali k'i furu sa ka bɔ Lamini wallahi i ni Lamini tɛ furu ɲɔgɔn ye. Bonjour, Mfa. Au fait, Amadou ko ka téléphone di ma. Ina le rego kuma na. Afa Amadi ka ka wele ka téléphone. Mfa. Mais a ko ne ka téléphone di ma. I b'a sɔrɔ a yi wele a tɛ k'i sɔrɔ de. C'est pour cela que on ka di ma. Lamine. E bɛ bamanankan de mɛn wa i bɛ français de mɛn wa walima i bɛ arabukan de mɛn. A fɔ Amadi ye ko n t'i ka téléphone dɛ ka appel kɛ n'a ye. K'a ka n wele ka téléphone na. Tiens, là, Mfa. Tu vois, toi, tu dépasses les bornes, quoi. Lamine. Wallahi billahi. E b'o fɔ ne de ma. Ah, on ne peut pas faire ma. Lamine n'i y'o manamanakan fila fɔ ne ma ne bɛ yɛlɛ i kan. I y'a mɛn wa? Mfa. E k'o fɔ ne ma tuguni. Ne ye cɛ min ye i b'a dɔn sisan. Est-ce que o ɲɔgɔnna fila kan? Mfa. Burankɛ Mfa. E fɛ k'i fila de ne yan. Mfa. Burankɛ b'i deli Ala kama. E ka segin o ɲɔgɔnna fila kan. I ye min fɔ n ma e ka segin a ɲɔgɔnna kan. Burankɛ sabali sa. E tun t'i fɛ. Wallahi. E bɛ se k'i ta ne fɛ yan. Sabula i t'an fɛ dɛ. Mfa. I t'an fɛ. N'a y'a sɔrɔ i bɛ se k'i t'an fɛ i t'an fɛ. Mfa n kɔli bila. An b'o ye sisan. Kɔnɔ t'i kɔnɔ k'i bɛ sin ne la. Burankɛ sabali sa. Wallahi billahi i tɛ sin ne la. Burankɛ sabali. Fanta e k'i dabɔ nin na bani. Ala ni kira kama. Fo Lamini k'a dɔn k'a fɔ ko ne y'a kɔrɔ. N fa dɛ a ye mɔgɔw tɔɔrɔ ko. Ko kelen banbali ko nin jam mɔgɔ tɔɔrɔ la walayi. E yɛrɛ e ka fisa ni mɔgɔ min ye don o don e b'i ta o de fɛ. Walayi mɔgɔw tɔɔrɔ. E mɔgɔ tɛ sunɔgɔ bolo tile su mun de kɛra de. I yɛrɛ cɛkɔrɔba tɛ i b'a juju dɛ. Fanta a fɔ Lamini ɲɛna ko n mago bɛ min na k'a k'a ɲɛnabɔ ko manamana ko man di a fɔ a ye ko manamana ko man di Lamini ni an ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ a bɛ juguya dɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ a bɛ juguya. I b'a dɔn n fa hinɛ de don. Wallahi billahi. Sabula ne ye n fa ci sisan mɔgɔw bɛna kuma wɛrɛ sɔrɔ ka fɔ. O de kama n y'a to yen quoi. Lamini ne mago tɛ i bɛ se n fa la o fa bɛ se la o foyi tɛ ne ɲɛ sira min laɲini bɛ ne fɛ dɔrɔn aw ka bɛn ni min yɛrɛ ye kɛlɛkɛ ko ye wa a mago bɛ fɛn min na a d'a ma kɛlɛ ka ban e yɛrɛ ni n fa kan ka kɛlɛ yɛrɛ kuma tɛ ko ka jɔ ko ka ɲɔgɔn kɔli seri n ye kɔrɔ de ye n fa est ce que ale kan ka n fa dala minɛ yɛrɛ i t'i miiri dɔɔnin ne kɔni t'i dɔ wɛrɛ dɔn pour que mankan in ka se ka da e b'a kun dɔn ne b'a kun dɔn wa e b'a dɔn fɛn min bɛ mankan in fɛn min b'a la sa e b'a dɔn i tɛ sabali a mago bɛ fɛn min na a d'a ma dɛ walayi du in sigi nege bɔlen yan denmisɛnnin ci ko kɛra baara ye e hali tɛ denmisɛnnin tɛmɛtɔ sɔrɔ kare kɔnɔ k'i b'o ci o yɛrɛ ka denmisɛnnin bɛɛ de bolila ka sababu kɛ mankan ye o dun b'o jo de fɛ wa n'i ko k'i bɛ denmisɛnnin wɛrɛ wele k'o ci o ye dusukasi de ye n'a min ye dusukasi a bɛ t'i ka wari lafili k'i mago fɛ n'i dun ko k'i bɛ kuma fɛnɛ wala o baw b'i se karama n'u m'a wuli la faw b'i dɔgɔya o dun fɛnɛ b'u jo de fɛ maa si tɛ fɛ k'i den kasi n'a ye. Ne bɛna laɲini dɔ ɲini fɛ bi n'i sera k'o kɛ ne a bɛ diya ne dɛ. O ye mun laɲini? I b'a kalama o don e bɔra anw fɛ yen nɔ ni laɲini ye ɲɔgɔn ne yɛrɛ ka mɔgɔ ye ko Lalo siranna mɔgɔ kelen min ye depuis ne donna an kɔrɔkɛ ka furu la o kɛra e ye Lamini ye ne tɔɔrɔ du kɔnɔ Lamini ye duba sigi nege bɔ ne na. Ne b'a ɲini fɛ
I ka se ka correction dɔ di Lamine ma mun bɛ se k'a ɲinɛ ne ni cɛ kɔ. A y'an tɔɔrɔ fo ka taa fɔ k'a y'an tɔɔrɔ. Ami, ne kɛlen k'a dɔn ko Lamine b'a ka du kɔnɔ, walahi n tɛ nin ko in bila tan. Lamine ye tɔɔrɔ min d'an kan, san 1 kɔnɔna la an ka entreprise tun bɛ dingɛ de kɔnɔ. An ye diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kɛ walisa an ka se ka bɔ. A ye mun da dutigiw kan, Ala dɔrɔn de b'a dɔn. E ka côté yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ, entreprise kama, bilahi ne bɛ Lamine datugu. N ye n kale Ala la walahi n m'a datugu. Lamine ye mun d'an kan a tɛ se ka ɲɛfɔ. Hali bi ne yɛrɛ filɛ a degun kɔnɔna la hali bi. N ye n ka duw feere k'a don entreprise in na walisa a ka se ka wuli. N'a fɔra o maa lankolon in k'o dalen don Bamakɔ yan halisa. Dɔw ko k'a sara, dɔw yɛrɛ ko k'a taara tunga na. Nin ye nin ko in bannen ye koyi. E k'i hakili latigɛ dɔrɔn. Ne bɛna mun kɛ Lamine ko in na, bilahi ne yɛrɛ de b'a dɔn. E Damini, n'o kɛra o bɛ diya ne ye koyi. N'o tɛ pewu. I b'a dɔn sisan, komi ne tun ye dumuni dɔ labɛn, est-ce que an tɛ t'o dun? Awɔ. N ka plaisir. Ok, problème t'a la an ka taa. Muna. Awa. Agora fumare. Kukanya. Awa. Anye. San foi te. Agora fumare ka yata. Wallahi depuis depuis bana dra ambe tunna nyona. Ai ega contacter ni bolo. Awa flene koy. Muna. Ni join. Ni ne chere. Baasi t'i la koyi. Bashi beti. I ka kɛ na. Bashi beti. Tɔgɔ duman jamu duman. Awa Damini. Awa Damini. O y'an ba tɔgɔma ye. Awa, a ka duwawu kɛ. Muna. Aye to ama. Tare bina. Muna. Imora gara famai. Gara famai ko awa. Ko ba tun no. Wallahi. Niko, alasan kiwara. Awa. Ita alasan kiwara ko shi kalama biyu. Ita alasan ka ko bana biyu. Muna imara ye muso do bogola. Kogori. Na fora. Alasan ba o jamana ɲɛmɔgɔ ba do. A baga docteur so be fan bɛɛ fɛ. A fɔ ne kun sɔnna Alasan na. Sama sɔrɔ e tɛ base ma do la ani ka yala mɔgɔbaw la. E k'i cɛ yɛrɛ lajɛ. A don furu lɛ. A fɔ nin bɛ Alasan sɔrɔ ala sɔnni na. Awa, furu ye latigɛ de. Ne cɛ min filɛ nin kɛra ne fɛ. A ye ne to n dama na, wa a ye ko bɛɛ to ne ta la. Waatigi furu dɔw bɛ Awa n'i donna a la. I mana ko k'u ye, a bɛ k'u kɔnɔ k'i bɛ k'a kɛ nata de kama. Fanta furu jugu dɔw, walahi o ka fisa ni waatigi furu dɔw ye Awa. Nin, I ɲɛ bɛ nin min na tan, kana tigɛ nin na dɛ. Nin ko bɛɛ kɛ ne ye. Wa fɛnɛ, a ye ne to n dama na. A n'a bɔcogo la, Ala k'aw kan bɛn. Amina yarabi, ne bɛna fɔlɔ. K'an bɛn o la. Awa, i bɛna taa o. Awɔ, ne bɛna taa. Ayiwa, ka se min ma. Ne dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen. Kan i sigi yan. Cɛ taara tunga la. Ala k'an sutura. Fo Ala de ka nin ko laban ye. Masa. Buramuso. Sɛbɛlɔngolo. Ayi, Ala. buramuso. Buramuso. Jɔn ye buramuso ye? I hakili ɲɔgɔn don ne ye buramuso ye. Ami kana jigin na. E b'a dɔn ko de ka ca walayi. I kuma fɛn fɛn fɔ. Walayi nin bɛɛ ye ne de ye. Mais ne yɛrɛ bɛ e deli k'i bolo de dusu kan. I kana to da wɛrɛ ka nin kuma in mɛn. O de kɔni ka di ne ye. Lamine,
Lamine. Ah, Tanani. Lamine. Tanani. C'est un joli. Ça va Eh, ça va. Ni nga fona bla. Qui est du son éniema. Ni ma djebe wele. Kafo ki mo wa be shwe. Ai, a to bossa. Ike orom so ni fi. Ibolo ni dusuga. Lamine. Ah. Wallahi billahi. Ni dun wono. Mina fengira ela. Mu ga jamjine. Eni kun. Maybe. Ta bamarla. Kita bamarla. Tato la fe fuxa. Ema fo yala foro. Yala fidini. Jeliba, a kɛra fama ye dɛ. N fa n diminen don kɔrɔ kojugu. Jeliba, ni mun de dilan bɛ la kɛ? Ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ hɔrɔnya dɔ de bɛ yen nka o dongo e y'a yira ne la k'a fɔ k'e mɔgɔ tɛ ne dalakan na min ka di e ye k'e b'o de kɛ ne min wajibiya i ka n dalakan lamɛn nka maa min bɛ bɔ a fɛ yen ka s'i fɛ yen o tigilamɔgɔ ka fisa ni n'i y'a ye ne bɛ taa aw fɛ yen k'a fɔ n bɛ kuma aw ni ɲɔgɔn cɛla la a kun tɛ fosi ye aw ka balimaya bɛ se ka sinsin cogo min na nka ni e y'o ko kɛ ne bolo nafigiya ye n'i y'o kɛ ne bolo bɛnsɛnkɔniya ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ni maa wɛrɛ tun ye nin kɛ ne tun b'a mun tɔgɔ la ka tɛmɛ n ko e yɛrɛ de ko ne ma ko ne famana aw ma nka n bɛ taa yen kɛ ko wulu yen kɛ i n'a fɔ maafu ni ɲi ma k'a ma dɔrɔn n ye nkalon tigɛ a donni ni bi cɛ i m'a ye n bɔlen kɔfɛ yen wele ma sɔn kɛ a bɛ taa Jeliba, ne n donni kasi la n b'a ɲini fɛ ka yafa n ma. Ala k'a yafa n bɛɛ ma. Nka n ye min kɛ Jeliba a kun kan ka kɛ tan. Depuis i ni ne ye ɲɔgɔn dɔn don min na n ma deli k'i dalakan sɔsɔ mais n'i y'a ye n y'a kɛ nin cogo la o de la a kan ka kɛ nin cogo la. Lamini y'an tɔɔrɔ walayi fɛn dɔw bɛ yen dɛ f'an k'olu sigi sen kan de walasa kow ka régler. N fa Jeliba, ne ma ban i ka fɔta si ma. u ko ko n'i ye tasuma bilen natɔ ye n'i ye jisuma ta k'a kunbɛn n'a ma sɔn fagali ma i b'a tɔ la ɲaga. I ka kuma fa nka ne ka mankan bɛ min nɔfɛ i ni muso wula ka bɔ ne ka kuma fɔtɔla kɔrɔ waati min na a ye n tɔɔrɔ de a ye n tɔɔrɔ wa a digira n na. Ne ni muso ka yɔrɔ ne talen kɔfɛ aw tun bɛ se ka min kɛ ka mun fɔ ɲɔgɔn ye aw b'o de fɔ ɲɔgɔn ye mɛ ne ɲɛna ne ka nin kɛ la a bɛ digi la wa a tɛ digi la. tiɲɛ yɛrɛ jo t'a la. walima i bɛ ka n kɛ mɔgɔ sugu jumɛn ye. jo t'a la jo t'a la. o yɔrɔ kama kɔni bi i bɛ n sɔrɔ so n bɛ wari di Ami ma a bɛ zamɛ dɔ labɛn ka bin. n t'i sɔrɔ so dɛ n t'i sɔrɔ so i bɛ wari de di yan i bɛ wari de di yan n bɛ a di mun yɛrɛ ma a bɛ tobili kɛ n t'i sɔrɔ so dɛ ne t'o fɛn kan dɛ caman de b'a fɔ ko i ka taga k'u bɛ depo k'i kunna i bɛ taa sɔrɔ u bɛ 200 400 dɔrɔn k'i kun o de la ne yɛrɛ ma ne ma sɔn ka k'a la. an bɛ fɛ ka wari dɔ depo de k'i kunna mɛ komi ko ten warimisɛn ɲɛnama de kɛ n kun. min b'i k'o di yan nin ye belebele ye nin ye belebele a diyara n ye n yafara wari in tɛ dɛ n yafara ala k'an to ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn faamuyabaliyaw de don nin diyara kojugu ko barika a ka kɛ ten a ka kɛ ten. Ami, n'i y'a ye n ko mago bɛ ne bɛ fɛ an ka kuma cɛw ni ɲɔgɔn cɛ e ka kuma n burankɛ fɛ ne yɛrɛ ka se ka kuma cɛ fɛ e yɛrɛ Fanta dɛ hakɛ to n'i ka kuma tigɛ nka a bila i kunna ko ne tɛ kuma mɔgɔ si fɛ yanni i k'a fɔ ko ne ka kuma n fa fɛ i tɛ kuma i ka bɔnnaw cɛni fɛ parce que ale de bɛ fɛn bɛɛ daminɛ yan nɔ wa n bɛ kuma kelen f'i ye yɔrɔnin fitinin dɔrɔn de bɛna jɛ
i cɛ bɛna maloya tɛmɛ wa mɔgɔ wɛrɛ t'a bolo dɛ ne Ami de bɛna malo o tɛ baasi ye n'i bɛ cɛ maloli de ka di e ye o tɛ baasi ye i bɛ se k'o kɛ nka surɔ mankan min kɛra yan nɔ o ma dogo e la mɔgɔw y'u kunda kogo la wagati min na k'a kɛ e bɔra kala Fanta dɛ hali sɔgɔmada in n'an kɔrɔ ninnu bɔra ka ɲɔgɔn kɔli seere yan nɔ tuguni Ami i bɛ fɛ ka ne cɛ malo o tɛ baasi ye o Ami a malo Fanta i t'a fɔ n ka cɛ f'i ye u ka ɲɔgɔn faga ne ka sira foyi t'a la d'ailleurs wuli ka bɔ n kɛrɛfɛ Ala ka hakili ɲuman wuli ka bɔ n kɛrɛfɛ sa mɔgɔ tɔɔrɔ sɔgɔmada Kabiri. Sare. Ko bɛ sogo? A tɛ sogo la. Danbele. Sare. Ne sɔn k'a fɔ ko ne y'i bila dɛ. Ne kɔni dabali bɛɛ lajɛlen de banna. Cogo di tan? Ne y'i bila n ka ci la. I mana réponse di yan. N'i wele téléphone na téléphone yɛrɛ fɛnɛ bɛ répondeur kan. Tiɲɛ don. Wagati laban in na Android tɛ ne bolo. Bitomani de bɛ n bolo. Tuma dɔw la ne yɛrɛ bɛ ɲinɛ o fililen kɔ yɔrɔ dɔw la. Ok. Ayiwa. Baasi tɛ. I ye n bila ci min na n y'a kɛ i b'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na. N kelen ma taa ci in kɛ n kun fɛ. Sita fakɔrɔba dɔ bɛ bakɔrɔba bugu la. N kumana o fɛ ni o yɛrɛ de taara ɲɔgɔn fɛ Sita ninnu fɛ yen. Tiɲɛ ka di Ala ye i ka kɛwale in digira Sita la a y'a tɔɔrɔ kosɛbɛ. Nka n tɛna bolo o si nɔfɛ. Laɲini ye min ye Sita ka segin ka na yan nɔ aw ka don da kelen fɛ aw ka bɔ da kelen fɛ. Ne kumana a fɛ cogo min na a fa yɛrɛ fana kumana a fɛ ten. A k'a ma ko baasi foyi t'a la. Nka kuma b'a da ko ka kangari da i ye. K'ale foyi tɛ k'i ye a furucɛ kɔ ko k'a ɲɛ f'i ye. K'ale y'i bonya cogo min furuɲɔgɔnya la k'i fana k'i jija i ka ale bonya i k'a dɔn k'a fɔ k'ale b'i ka bila de la ka su k'u ka dugu jɛ k'i kana na ko dɔw ta ka kɛ ale la a tɛ ko minnu k'i la. K'ale ye hɔrɔnya yir'i la k'i yɛrɛ ka hɔrɔnya yira ale la. Danbele a ye tiɲɛ de fɔ. Cɛ bɛɛ lajɛlen kana kɛ hɔrɔn ye i ni muso ni ɲɔgɔn cɛla la. N'a ma ɲɛ i b'i ka ko kuntanw kɛ i jija i k'i muso bonya i k'i ka ko kuntanw don a la o kɔrɔ t'a yira k'a fɔ i siranna ɲɛ. Kabi o don o an kun kan ka na ɲɔgɔn fɛ so kɔnɔ yan nka Sita ba de man kɛnɛ. Ba yɛrɛ de ko k'a ka to ale kɛrɛfɛ ni nin waati in tɛmɛna a bɛ segin ka na hɛrɛ ani baden na. Ni ne kɔrɔ fɔ i k'a ɲɛf'i ye. Sare, nin diyara n ye. Vraiment foyi tɛ n da k'i fo. Danbele. Sabula i ye n ka gɛlɛya ta k'a di da ye. O ye wajibi de ye. Ne kan ka nin de kɛ. Ne kan ka nin de kɛ. N tɛ ne bara ye. Nin tɛ foli kun. I bɛ mun ɲini Ala k'a d'i ma. Ne ka hɔrɔnkɛ ɲɛnen. Aw de kan ka fo. N'a gɛlɛyara e bolo waati o waati ne kan ka ye de. O ye ne ma wajibi de wa ne ka kɛta de. Nka Sita ye min fɔ kala ka sɛmɛ a ka kumaw la. N'a nana i jija. I b'a dɔn ko o ko bɛ digi furumuso la. Hali n'o ka di ni ye jɛ o kɔ i b'o to yen. N'i furumuso bonya Ala b'i bonya. Danbele. I ka téléphone ko. Mɛ hakili to a la. Ko barika. Ko barika. N bɛ siran ɲini. K'an bɛn. A tile yɛrɛ di. Amina yarabi. Inshallah.
Ini boleh flank. Lamin. Ne dɔgɔmuso min b'a ka du kɔnɔ bi taa tɛmɛlen kɔfɛ n t'a fɛ i ka tɔɔrɔ ka s'a ma i ye n ka kuma faamuya wa n'a ko i ka fɛn o fɛn kɛ du kɔnɔ i k'o kɛ hali n'a y'i bila minɛnɔgɔko de la n'i m'a kɛ i bɛna dɔn ne Danbele cɛ min wa a kana k'i hakili la k'i lafiyara dɛ a ma daminɛ dɛ a bili kunna k'a fɔ sanga ni waati bɛɛ maa bɛ se k'i sɔrɔ a ka du kɔnɔ Danbele. Danbele ko de b'o la i tun ye mun na s'a ma e t'a dɔn han e mago sa min na s'a ma e t'o dɔn n ye kale fɛn de la fɛn min ka bon ka kaleli ma e ta yen a bɛ dan nin ma Chef, ne bɛ deli k'e bolo de dusu kan an kana bila ka t'o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a tɛmɛr'o kan dutigi joli joli tun bɛ entreprise in kɔnɔna la han ka ca ne yɛrɛ tun tɛna datugu a sababuya la nin tɛ manamana ko yɛrɛ ya e mɔgɔ joli dahirimɛ tiɲɛ i t'i miiri dɔɔni non tiɲɛ yɛrɛ la n jo t'a la patron ne bɛ deli k'i bolo de dusu kan a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ n sɔrɔ nka min ye k'i bɛ mɔgɔw kɔni bila kuma o dun bɛ kɛ dɛ ayi o bɛ kɛ mɔgɔ bɛ t'i sɔrɔ f'i fɛ yen wa hali a tɛmɛ fɛnɛ e dɔgɔmuso t'an fɛ yan ne dɔgɔmuso bɛ yen hali n'o bɛ yen kɛ ayi kana na kuma m'a fɔ ko ne ka kana na n ka kuma ji cɛ n y'i wele mun kama dɔrɔn n y'o de ɲɛf'i ɲɛna i y'a faamuya an bɛ ye i k'a to yen walima n'a y'i bila fɛn min na i k'o kɛ o dɔrɔn de bɛ se k'i yɛrɛ kɛ ma kɛ n'a ye n bila fɛn fɛn na ma kɛ nka e ka sabali ne bɛ deli bolo de dusu kan ne tilanna o maa lankolon nege tɛ ne la i bɛ se ka taa wuli ka taa Lamine. Oui. Baasi tɛ n'i ye jateminɛ kɛ kow la k'an sigi k'an réfléchir kosɛbɛ n bɛ fɛ yanni lundi cɛ i ka résultat final dɔ diyan so ni ko tɔw kɛcogo n mago b'o dɔrɔn de la sisan i y'a faamu. Ni so ya ok yanni lundi cɛ baasi tɛ n fa n ka kuma fɔ yanni lundi cɛ n bɛ taa n bɛ sonyɛli kɛ n bɛ bingali kɛ n bɛ mɔgɔ faga wari kama ni n nana nin so in ta an bɛ nin so in ci tuguni k'a jɔ n tɛ dan n dɔrɔn ma dɛ yan fana ani yan n b'a bɛɛ lajɛlen ci ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ yan n b'a bɛɛ lajɛlen so ci k'a jɔ kura ye inshallah i kɛ pewu ala ka lundi wɛrɛ yira i n ka kuma faamu.